Mali kono ble o bana ayana me amina kuma ni fe ngambi ni ala ni kira sonama mbalmaw ambe aw foka aw wala nyimando aw munbe kana je yoro suru fara yoro janka amba fo aw ye aw ni sogoma nderi kamale ko di kotila wallahi mi ala tanu dimini ni nana bi dimini e toro ne eta dimini toro le de do e toro le do coup d'état an ka jamana kono yan yable o bana abana na be mami ko hali ka boy ko anti jenayo o bana anti jenayo adi jeni ni eble oh awye Tamtam TV awo awya a kon abana anya kon ka condamné o bamananga na be ko ka kon bamananga na o ye ka kon wala awo wodi kamale ama avleba fo tout le monde ni wati na malikono ani malikoka chiedo kamale e ko kwandina do ko kono wa alike sukana ko mani dongo che kamale ablanda bla yere asumane do de manu be kan fle yoro jafra yoro surunga minu be kan na je farafina kono awo farajela kono sigei ameriki italy awo Espagne, Amérique, amba befoku wali Canada, diaspora cheo chede bora. Tout le monde, ka dimi, ka dusuta, ka ta jamana tungala, e jamana kofe, kibita na folo nyini. Anga foli be aw be. Alaka aw gardige do. Aw nana Tamtam télévision sans fait. Ambe foli ke anyema be. Minyo monsieur Koulibaly. Kolo kama ka Koulibaly ko ani che kamale ka jigimi ni ikado nyema kene na belageli ka befo fo kana se gardien ma dala ko an koma ko ani che yadara nana aba ko be bonyani karama ko ana foli baye kele ta fe kamale ante ko bla dagin dala kamale andi dim la daguru na de bi agoshi kan yoro ni ke ka tetigu wele wala kamale ka tetigu wele afu ko ka ji boisson ka kla ka boisson minge FM kwanta ka otigu wele boisson énergétique ku kanna no boray jitigu wala ayna ni imana ni jide ni de ayna ni ni mo ye ka boisson ni ezida kamale ambe tetigi ni boisson tigu wele u kana u nyebe numéro mina anga page ni ka u ka numéro ni wele très bien nu utisola an jabala be sebeni ngoro wala ni be kata yoro samaya ni be kata samaya ayde nga quartier samaya farabana kodo ni be kata samaya kamale ni ifarla ka samaya srafe na ija kare fulana dro station be jigi station kare kono abana ambea nyengane gedro danye abana Tamtam télévision kore anasa nga ko ka gele ini nogomantigi de do de sigatala coup d'état sebenekela ko ako tentative de stabilisation d'échouer no ko fora be o wala ya chejugu baye mi kuma la ka ke mali kono ya akera sababu ye ka mado tigeta boro sebenekela ko ako mingira dabali bankwe nazara tuabu ka coup d'état ke mali labli tuabu ni adai anyango flatike wali ni nege ko gana malila utiso ubuto wala damela wala majara Sebenarnya ko aywa ako ikado ni coup d'état abogari siriki auna magarala doni ka fokante foi kalamala nga ikado kuna foni bora kada ka ira mali bela ka fo ikado jamana were maun ani mali golo masiri tabaw ikado gouvernement ye communiquer di kulu de kuma be ka coup d'état de ke ikado ko nga amanya ubolo sebenarnya ko ni mami hagili bara ku kabidi utikalo ikado klefolo communiquer kono ko ni bara mesina ikado ubala ka lagana ke ka segesegelu ke ako ka damina utikalo klefolo la kana bla ikado kununa ako segesegelu ko ve ku nana ye ka fo ma do be munu ma fe ka coup d'état de ke ikado anga jamana na kerengere ni na jamana nyemo ikado ba fe ka coup d'état kula joro minaula nga sebenigala ko gouvernement ka sebenigala ko
a ko communiqué in kɔnɔ ko waati min na i ka dɔn malidenw b'a la ka gɛrɛ ɲɔgɔn na waati min na malidenw b'a la k'u ka souveraineté ɲini waati min na jamanadenw bɛ terrorisme kɛlɛ la n'o ye Bamanji kɛlɛ ye waati min na AES b'a la ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ jamana ka hakɛw ɲini ko waati bɛ na ni waati de ma. A filɛ koyi. Ko waati de bɛ na dɔw ka fara ɲɔgɔn kan sanni ka jamana tara ye i bɛ tara ye zɔn min nɔ k'an faw janfa k'an baw janfa. Janfa ye gaba bɔnkuru nka janfa b'o la. Sɛkili fara mana maa min kun sɔgɔ gɔngɔrɔ kuru bɛ janfa la ye. A janfa ni sɛkili bɛ ci ni digi yɛrɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko Abubakari Siriku ko enquête bɛ sen na. Naam. A ko wa hali bi walawalaliw bɛ sen na. Tiɲɛ. U n'u ka complices. Sigi. A ko tɛgɛ dara maa caman kan. Naam. Caman bɛ wala ka wele ka lamɛn. Tiɲɛ. A ko wa k'a yira i ka dɔn jamanadenw na. Dugudenw na. Sanogo. Est-ce que. Ko bɛɛ k'i hakili sigi nin ko la. A banna. A ko nin ko i ka dɔn u bɛna walawalali kɛ. Naam. Walawalali min bɛ yen min bɛna kɛ sababu ye. I ka dɔn u tɛgɛ da fɛn caman kan. Kosɛbɛ kɛ. K'a ko ɲɛdɔn. Tubaarikala. A ko okumu kɔnɔ ko mun nana ye nin kɔnɔ. Ko maa dɔw bɛ yen minnu fara la ɲɔgɔn kan ne ka nin coup d'état labɛn. E bɛ dugu dɔn wa? Ayi dɛ. Général de brigade Abbas Damɛlɛ. Ma dɔn mɛn. Ma dɔn mɛn i ye nin mɛn ka tɛmɛ ne kan. Ayiwa baasi tɛ. Abbas Damɛlɛ. Damɛlɛkaw. Ayiwa baasi tɛ. An ka taa. Turamagansi. Turamagansi tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen a ko min kɛra kamanagan ko ye i k'a dɔn an kun ka min kɛ musow ka yɛlɛnni ye n'o ye Nɛma Sagara ye k'a tɔgɔ yera nin ko la wa ja yera dɛ. Minata Bamara Kɔrɛ. Ayi Minata Bamara Kɔrɛ. I bɛna kɛ ka dɔgɔnɔkan de fɔ nin yɔrɔ dɔgɔnɔ de ma ja dɔgɔnɔw ye. E jɔ an ka ɲɔgɔn faamu. Minnu kun ye coup d'état labɛnbaga di. Muso min yera kɔrɔn fɛ. Marifa b'a bolo. Ni jamanaden bɛɛ tun bɛ kule n'a tɔgɔ ye. 8 mars tɛ kɛ n'a ma kuma kan. Musow ka 31 juillet tɛ kɛ n'a ma kuma kan. Ni musow tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ a tɔgɔ bɛ fɔ. Denmisɛnninw ɲɛna ni conférence bɛ kɛ a tɔgɔ bɛ fɔ. Maliyɛn bɛɛ tun kɛlen don ka muso min bisigi. Ko ni muso ye monument kan ka jɔ Mali ye o de ko don. O de ye Nɛma Sagara de ye. Kɔni ma faamu. Jantɛnɛ ma yɛrɛ ɲanyi Dagani po. Nɛma Sagara. I ye daga ci yan dɛ. Guruma Yɛlɛkube. Wala. Guruma Yɛlɛkube dɛ. Wala. Sɛbɛnnikɛla ko. Naam. A ko gouvernement ka kumaw kɔnɔ. Sigi. A ko jamanadenw k'u hakili sigi. Naam. U bɛ wulikajɔw la wulikajɔ minnu bɛ yen. Sigi. Minnu bɛna kɛ sababu ye ka nin ko ni k'a dalasa. Bisimila. Wa olu ka i ka dɔn contrôle bɛ u bolo ka ban. Naam. K'u sera u ka kow dan na ka ban. Sigi. Wa maa caman bɛ yen. Abubakari Siriki ko tɔgɔ bɛ nin na dɛ. Abbas Damɛlɛ kɔfɛ. Nɛma Sagara kɔfɛ. Lieutenant colonel Baba Damɛlɛ. Damɛlɛ tuguni. Jakite walima Damɛlɛ. U caman ni nin nkalon in nɔ. Damɛlɛ. Aya. Ne yɛrɛ kɔni ye Tarawele ye sa. Mais Damɛlɛlakaw tua. A malo. A bɛ ɲɔgɔn kan an ka bolofara ye malo dɛ. An ka taa. Tarawelelakaw ka bolofara de. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'o bɔra yen. Fɛn min ye lieutenant colonel Sayibu Keyita. Maninka. Ko maninkakɛ yera nin nɔ dɛ. Barama e y'i sɔnna nin ma. A bara sɔrɔ fiyewu. E bara sɔnni ma fiyewu. Fiyewu. Sɛbɛnnikɛla ko. Maa min da ma bali na fiyewu. O ye lieutenant colonel Mamadu Di Cɛkɔrɔ Jara. Jaralaka ka ye nin nɔ a ma bali ne na fiyewu. Jaralaka ka ye nin na. Abubakari Siriki. Kala. Kɛra baara ye. Kala. Sɛbɛnnikɛla ko. Naam. A ko lieutenant colonel Sunkalo Jongo. A ko capitaine Mohamed Ouattara. Caporal Amadou Buba Kulubali. Oui dɛ. Ouattara fana ye Tarawele ye. Ouattara ye Tarawele ye. O fana fara Damɛlɛ kan. Damɛlɛ walima Ouattara. O fara kan. Kamalen. Sergent chef Boubacar Kara Kojo. Ani Yakuba Kojo. Naam. Maa min kɛra dabalibanko ye nin ko bɛɛ la. O ye tubabukɛ in de ye. Tubabu de tun bɛ nin ko nin kɔnɔ. Ka fara ɲɔgɔn kan ka nin manifester. Tubabukɛ caya ko di. Tubabukɛ. A ko Yann Christian Bernard Vezelier.
Toi fait Traoré végélier. Ah, Traoré est végélier. Traoré est végélier. C'est que la ko ako nunu kunye igado ka ulabe ka fo ubi jamana de yugu ka jamana bo atabolo ka nyemo joro minaula ningu sigi nyoro nyemo joro la ulu tere ulu sigi ma jamana te ulu sigi jonguna nugo ame mala meble wa ambe ko be ame mala mewa sebe gouvernement ga sebe ni yen ani min soro ka communiquer u kono kabari kala ka do suko ni dugu se jechela ne ko be kele ko ni do namu sewu wallahi mimi fiye mali kono ya ni minu yura déclarer olu le don kadi no te mimi fiye malien chama be to ko ba kandala koy sanugo ngomi mega mugo ni mega mugo trombi ni ko do kedro ko ake to uta no na isa to wuye an influence to wuye an yere hakilla be mina ka hakilla mina ka ande wa hakilla mina ka fa na ni to kungolo yira ali to vornie kungolo yira dron mais c'est ça amu frère c'est que moi j'aimerais savoir le pourquoi le comment to aucun sera ka do mali kono en tant que c'est que qu'il est dans le service de renseignement. Oui. Hein? Au sera do anga jamana kono chugudi. Aduna daju men fait. Aduna ni jamana men asrai. Ni minna anale ya mana aéroport law. Akun loger me hôtel jumena. Ni de loger appartement jumena. Ni min loger appartement de là. Oh mais akumimi. Ogoni ode ya damta kodesi. Ukoni nyini koy. Ode ya damta kodesi. Ukoni nyini na sino ni nana carré de la. Ya famu ya. Adana carré de base ni sera carré place la mo bi papier ni la je dron amiteme. Yoro do la ni ere ma baye. Eni ne nyugona mo bato nanu na mobile kono. Anti la je blere. Utanga papier u mina ere. Ami bodron uba outui parce que far soko me manna anyi choko kama ukoni baba anga pièce da fale do uba nye kantoi o ye fili jugu ba nu ba ken na ga dossier labeni no ka ke carte biométrique an e bledu kawi ne sime ka ke sakini e ka blankaro ne bi se doro mesinga a keta ila ya ke choko di iba laje ngati an ni go no se ma bo no nu ma contrôler laje ne domine nyogona funa ladigi papier to bolo foi tabulu mais non contrôle bonya mainde ka contrôle bonya faut contrôle ka bonya frontière la na famu amoni amisira fani bla halini bla glani wallahi mo gobnu sigi me france o dobe ni glanna ka tigi kumet mutu taxi na kana utu nyina fuyi kamale ibato ngatane kuna funi ni eklala atongan selegu melego kamale ninga do kina fani sebe kono kamale ikado gafa mi menebolo ni watina mali waba ikado aleka sebendo akumana ako ikado nyefoli kera ma dofe joni ndo maître Sek Umar Konare ni ale kofo fa menye dokotoro sokeli ko kala maiga kamale aleka afa ikado aleka affaire mami nyaka avocat maître Sek Umar Konare ambe do mena ko be mi sokeli ko kala maiga kamale ikado akoni mi bolo lawo nga minye ikado Sek Umar Konare ko fendo be ko kanga nyefo malide la présomption d'innocence oui jumenye tuguni ni cour pénal ko yede présomption d'innocence ma wolele do nga jelaki fuma bi aka foloka no bala bari tan kirima tige jelaki ma bi atigi Allahu akbar ya famuna au présomption d'innocence namu ko ikado okera ko de mi ma famu anga jamana in kono o de kama minye ka damne ikado e autorité ka fara population yɛrɛ kan Segu Tarawele ko ni famuna maa min fɛ ko a man ca dɛ ko a man ca dɛ hali kumaw fɔcogo la an b'a fɔ ko karisa welelen don an tɛ a fɔ ko a welelen na nɔ tɛ la dɛ an b'a fɔ a welelen don k'a nɔ b'a la très bien an tɛ se ka bamanankan a b'a fɔ cogo di présidence ni
l'indicatif olu bila yɔrɔ dɔ bamanankan na. Kamalen sɛbɛnnikɛla ko a ko ni a tani ka a filɛ ko présomption d'innocence dɔnbaliya k'a bɛ ka maa caman sɛgɛn ni maa min welela kube la ka ban kamalen i k'a dɔn a bɛ kɛ maaw kɔnɔ k'o ye zon ye a bɛ kɛ maaw kɔnɔ k'o ye sonyani caman kɛ kamalen ko k'a sɔrɔ i k'a dɔn dɔ bɛ wele kube la ka taa jɔ ka ɲininkali kɛ a la kamalen a nɔ fan si tɛ nin ko ninnu na a kɔni bɛ wele ka taa jɔ ten a n'a nɔ b'a la kelen tɛ a ko an bɛ don min na ko bi nin ye sariya de min kan ka faamuya a kan ka ɲɛfɔ jamanadenw ye walasa maaw ka présomption d'innocence ka a ko ni a ɲɔgɔnnaw ɲɛ dɔn wala sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko ŋunuŋunukanw cayalen don dɔgɔtɔrɔsokɛli ko kala Mayiga o kɔni welelen don i ka dɔn ka taa ni a ye k'a bila garde à vue la an b'i mara fɔlɔ yanni i ka dɔn ɲininkaliw ka ban Seku Tarawele ko maaw de bɛ ka diɲɛ minɛ ko Sogɛli taara mandat de dépôt la a bɛ garde à vue la ko mandat de dépôt k'o ma kɛ dɛ ma kɛ fɔlɔ ayi an bɛ k'a mɛn yɔrɔ dɔw la an y'a sɛbɛn ne ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn kununko min bɛnna alamisa ma ŋunuŋunukan cayara min ye i k'a dɔn Bamakɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ dɔgɔtɔrɔsokɛli ko kala Mayiga kamalen i k'a dɔn k'a fɔ ko a taara kaso la ka ban min ye télévision so dɔ o kɔni kun y'a fɔ nka u tilala k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu filila k'a taara kaso la k'o ma kɛ o kɛra ka kɛ ni kununko alamisa ye nka kamalen u ko i k'a dɔn Sogɛli ko kala Mayiga kununko kɔni a kun ma taa wa ne bɛ ka kunnafoni kalan bi heure min na a ma taa fɔlɔ dɛ a ma taa fɔlɔ dɛ an bɛ ka kɛlɛ ni lɛrini min na kunnafoni bɛ ka kalan ni heure min na a ma taa fɔlɔ dɛ k'a sɔrɔ juma ma jigin a ma taa fɔlɔ dɛ a ma taa fɔlɔ dɛ ni juma jiginna ni kibaruya min bɔra ni maa min yanni kunnafoni ye ko nin kalanna yanni juma ka jigin donc e hakili bɛ kibaruya dɔ la ayi ni ŋaniya ye sisan ayi bon sisan ne ye i ŋaniya ye parce que e bolo ni juma jiginna bi ye taa so bi ye juma ye a bɛ se ka taa so i n'a fɔ a bɛ se ka to garde à vue la ye mais n'o de ye ne tɛ ka kuma yɛrɛ ne e hakilila ye min ye an k'a ko ye sa ne bɛ fɛ ka min fɔ Mali autorités ye an k'an ka condamnation kɛ i b'a fɔ ko jamana tɔw ta ɲɔgɔn misali la Congo olu filɛ ka Constant Mantumba olu filɛ sisan k'o condamné 10 ans de travaux forcés kaso t'a la mais 100 ans travaux forcés i b'o kɛ ni an da bila o la an b'a fɔ ko PCN bɛ o la PCN ye mun ye bana min AVC bana min bɛ an ka cɛkɔrɔbaw mina kɛ AVC de AVC ni bɛ an ka mabakɔrɔw la Mali la bana fila bɛ yen o ye mabakɔrɔ bana ye APC ni ça fɔ ko AVC sa AVC awɔ AVC awɔ ani makɔrɔbana awɔ o de bɛ anw fɛ yan ni cɛkɔrɔba si kɔrɔla ka se yɔrɔ dɔ o kɔni bɛ anw fɛ yan Mali la o bɛ yan n'a si sera niveau dɔ la sugunɛkɛ problème b'a sɔrɔ walayi o yɛrɛ tɔgɔ o bana in Usumani dɔgɔtɔrɔ Usumani a tɔgɔ bɔra kɔnɔ wala dɔgɔtɔrɔ Usumani a bananin bɛ yen wala donc o bɛ cɛkɔrɔbaw sɔrɔ o b'a bɔ ni an ka mabakɔrɔ bana caman bɛ yen o de bɛ kɔrɔ n'o ye a bɛ se san 60 san 50 a bana bɛ déclarer a bɛ déclarer quoi awɔ i b'a ye a ka ɲɛgɛnata bɛ caya ko c'est vrai u ka o kɛ o yɔrɔ in na ye kana na ni nin ye yan dɛ sɛbɛnnikɛla ko naamu a ko n'i ye a tani ka a filɛ min ye i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔsokɛli ko kala Mayiga k'a kɔni i k'a dɔn maa caman bɛ ka jalaki bin a kan kamalen k'a accusé yɛrɛ ko ye k'a kɛ i n'a fɔ i k'a dɔn a ye sonyani kɛ ka ban k'a sɔrɔ kiiri ma kɛ foyi ma kɛ présomption d'innocence de bɛ yen kamalen f'an k'o de dɔn a ma bɔ i kɛ dɔn yɔrɔ wɛrɛ la Maliweb maaw de ye a sɛbɛn ne yɛrɛ bɛ fili ka dan yan an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an jɔyɔrɔ bɛ kɔti ma yarabi k'an porokoto k'an jɔyɔrɔ bɛ kɔti ma maa tɛ nin ko kunjɛ cogo dɔ fana dɛ a bɛ dugawu de kɛ a la a ko bɛ ten dɛ an bɛ dugawu de kɛ k'o ka ca o parce que a bɛ ɲɛ ni ko sera nin yɔrɔ ma ko bɛ caya ko ye a bɛ ɲɛ ni juma jiginna ko wɛrɛ mɛnna a bɛ se ka kɛ a bɛ taa so a bɛ se ka kɛ a bɛ ɲininkaliw k'a la fo ka taa se heure min ma a tɔgɔ taa ni kunnafoni ye a bɛ ɲɛ a ko Dunga fa ni o kɛra Mali kɔnɔ a bɛ kɛ ko sahababa ye tiɲɛ don uti kalo ni kalo tile 12 anw ka jamana a ye Dunga fa a y'a don gɛrɛgɛrɛnnen kɛ o don k'a dɔn min ye PAM
pamu n'o ye jɛrɛkuluba ye min ka baara ɲɛsinmɛ balokow ma a ko Asimi Goyita a wulila min kɛra araba tarata don ka taa donbolo kɛ ka ɲɛsin u ma ka donbolo kɛ ka di u ma u k'u janto sɛnɛkɛlaw la u k'u janto an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan sɛnɛ kɛra sisan kura ma se kɔrɔlen ba dɔ la filɛ ala kɔrɔlen ba dɔɔni filɛ nin kɛra k'an to burusi de kɔnɔ nin waati ka gɛlɛn dɛ ni ne kɛra anw de bɛ se ka nin lakali Bamakɔkaw ye Bamakɔkaw tɛ nin yɔrɔ dɔn ayisa i bɛ se ka lakali Bamakɔkaw de ne bɔ a la ne mɔna nin kɔnɔ de caman kɛ sɛnɛ ka dabakurunin kɛ ka sɛnɛ kɛ o ko tɛ ne ye sɛnɛ min kɛ i m'a kɛ koyi i yɛrɛ fa a kɛra komi i bolila ka jigin pɔnba in kɔnɔ a bɛɛ ni Ala cɛ ne ye sɛnɛ min kɛ n bɛ n kali i m'a kɛ Alahu akubar Segu ne kɔrɔbayara sɛnɛ de kɔnɔ jɔn ma kɔrɔbaya kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ nara wa sɛnɛ bila sa sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ nara a ye sɛnɛ dabila sa 2000 ko mɛn ne ko n ko sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ nara wa ne ma mɔgɔ dugu dɔrɔn de nara bɛɛ tɛ cɛncɛnfuga ye ne ma wolo an ka dugu dɔ wa ka wolo ka mɔgɔ ye ka ko biyɛke ka buraji bɔ ni sɛnɛ sugu bɛɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an lɛ yɔrɔnin min na sisan n'o ye mois d'août ye ani septembre ka se école ta kalo ma octobre a ko fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ yen sisan o pamu i k'a dɔn n'o ko fɔra bɛɛ a ko i k'a dɔn balo di yɔrɔ dɔ de don min ɲɛsin bɛ jamanadenw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali jamana ɲɛmaa ye i k'a dɔn hɔn kɛ ka ɲɛsin u ma i k'a dɔn volet 3 de don hɔn ye taayɔrɔ 3 de ye taayɔrɔ 3 taayɔrɔ fɔlɔ o ye tɔni 22,000 ye o bɛ di fu o ye ɲɔ ye o bɛ di i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw ma u k'o kɛ dayirimɛ a ko o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a ko i k'a dɔn tɔni 2,000 ani 20 tɔni 2,022 ani 700 bɛ yen a ko o ɲɛsinnen don jamana sɛgɛnmaatɔw ma tɔni 2,022 in o talen don ka dɔ bɔ ɲɔ sɔngɔ na subvention de saralen don la ni ɲɔ bɔrɔ n'o ye 2,250 ye par exemple a bɛ d'i ma ou bien 4,000 ye a bɛ d'i ma 4,450 donc jamana yɛrɛ bɛ 500 sara jamana bɛ 500 sara e yɛrɛ b'a tɔ sara sɛbɛnnikɛla ko 2,022 ni 700 ye sanogo o bɛ na di anw ma fufu la nka taayɔrɔ bɛ jate minɛ ani minnu n'a ka kan minnu n'a ka kan dɛ kuma de sera a se yɔrɔ ma minnu n'a ka kan n'a b'a fɔ k'o dɔn a kana bila dagirinda la dɛ a ye n wele a ye na recrutement kɛ a ka aw recruter anw de bɛ nin ko ɲɛdɔn walayi burusi kɔnɔmɔɔw mago bɛ balo la sisan kamalen burusi kɔnɔma dɔrɔn tɛ koyi bon hali Bamakɔ yan i bɛ jalasatigi dɔ y'a ka moto sanfɛ a tatɔ bɛ kelenna kuma la mɔgɔ b'a la dɛ kɔngɔ b'a la sanni ne ye dɔ de ye ka moto kolokolo ka bɔ fɔ kalabankuru fɔ polisiw jɔyɔrɔ la fɔ Kabala a selen ne ma Kabala ne ko ne tɛmɛna e la polisiw yɔrɔ n ko mun bɛ moto la ko essence bannen don n ko fɔ ye e ma mɔgɔ sɔrɔ ka essence k'i bɛ jɔn jɔ n'i ye maa o maa jɔ k'o b'a ka problème f'i ye walayi n'i ye diɲɛ maa o maa jɔ o bɛ livre dɔ dayɛlɛ non Segu kabini Ala y'i da Segu mɔgɔw jo don danaya de banna pewu kamalen i ka kuma fɔlen don ni i ka wuli ye n ta si dɔ minɛ n'an filɛ bɛ tile gɔn la dɛ o bɛ kɛ mɔgɔ dɔw bɛ Bamakɔ yan ne ɲɛ voilà ale ka baara de ye a bɛ moto de pousser gidɔrɔnda la n'a ye signalé n'i jɔra a b'a fɔ ko a ka essence banna e bɛ 100 d'a ma a b'o bila a kun a bɛ continuer ka moto pousser a bɛ dɔ wɛrɛ lajɔ o bɛ 100 d'a ma cɛ bɛ se ka wari sɔrɔ nin na tile kɔnɔ fo 3,000 4,000 e k'o fara ɲɔgɔn kan kalo kelen o tigi ma kɛ millionnaire ye a b'a kɛ kalo kelen kɔnɔ o tigi kɛra millionnaire bon mɔgɔw ye o de ye k'a ye k'a fɔ ko danaya de banna mɔgɔ kelen de dɔgɔyara o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ dabila sanu hali dɔ kuma namaranin dɔ kuma kɛ fɛn nala ye fɔ nala ye o y'a ta dabila o a tɛ ka maa sɔrɔ bilen a tɛ ka maa sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn gouvernement kɔni ko i k'a dɔn a ye exemple ta yɔrɔ dɔw kan i n'a fɔ Kita région de Kita Dioila Nara ani Bamakɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen a ko jamana ɲɛmaa ye exemple ta olu kan i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ nin maa ninnu na i k'a dɔn jateminɛ ka kɛ ka kɛ malo tɔni 10 ani
toni bata ani filani kɛmɛ duuru bisimila o fana i k'a dɔn o ka kɛ nka di i k'a dɔn maa minnu bɛ yen minnu n'a ka kan sɛbɛnnikɛla ko ani i k'a dɔn musow ka sɛnɛkɛ yɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la n'o ye i k'a dɔn nakɔ sɛnɛ ka dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko wari min donna nin ko dafɛ sɛbɛn wari miliyari i k'a dɔn 12 bɔɲanko kosɛbɛ k'o de donna nin ko bɛɛ da ayiwa wa ko i k'a dɔn an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ko Mali jamana ɲɛma a se ye min ye a y'a kɛ dɛ a banna Lamini se ye sabafa ye sɛbɛn in an y'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ka sɛbɛn min kɔnɔ n'o y'u ka communiqué ye an ye nin sɔrɔ o kɔnɔ tabarikala kamalen i k'a dɔn gouvernement ka communiqué faamuyali kɛra Ala k'a to i k'a dɔn balo ka don a donda fɛ an bɛ Ala deli o la minnu bɛ bila a la olu k'a kɛ ka ɲa a banna n'o tɛ coronavirus ta ma ja dɛ Sewo coronavirus la u y'a tɔ laban kɛra min ye u ye mɔgɔ jɛ malobɔrɔ 1 na mɔgɔ 2 malobɔrɔ 2 ye 25 ni 25 a nana b'o la k'a sɔrɔ malobɔrɔ tɔ yɛrɛ kululen bɛ yen dɛ a bɛ ka mɔgɔw jɛ ta min f'i ye caman bɛ yen u ka commission taara ni tɔ ye dɛ ayi n'a fɔra ko ka coronavirus sɛgɛsɛgɛli kɛ sisan malo ni ɲɔ minnu tununa dugutigi caman bɛ taa kaso la dɛ bilahi dugutigi caman baden de bɛ taa kaso la dugutigi duman min ye 3 millions 2 millions sɔrɔ nin ko la a b'a yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn k'a muso tɔgɔ sɛbɛn k'a den tɔgɔ sɛbɛn wa hali tiɲɛni min kɛra kɔsa yen nɔ sisan f'u ko ji donna maaw kan dugutigi bɛ étage kɔnɔ nka dugutigi y'a tɔgɔ sɛbɛn a b'a tɔgɔ sɛbɛn kɛ dugutigi bɛ étage kɔnɔ dɛ a y'a tɔgɔ sɛbɛn a b'a kɛ ni min kɛ cogo di i b'a dɔn wa e b'a dɔn kun min na mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ kɛ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ wa parce que ɲɛmɔgɔya kɔnɔ avantage dɔ bɛ yen maaw bɛ ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ o de nɔfɛ n'o tɛ n'an tɛ bi la dugutigiya tɛ maa kalannen ko ye koyi walayi dugutigiya tɛ karisa bɛ se ko la ye koyi dugutigiya ye c'est à dire que maa min ye tutigɛ kamalen dugutigiya bɛ se ka kɛ o ye fo n'o tigi yɛrɛ jɛnna ka dugutigiya di du wɛrɛ ma a banna wa n bɛ min f'i ye san 10 san 20 ɲinɛn kɔfɛ dugutigiya bɛ kɛ élection ye n y'a to Ala ni kira ma n'a kɛra o ye n fa ka dugu sigilen walahi dugutigiya bɛ kɛ élection ye n fa ka dugu sigilen kamalen i b'a dɔn wa Mali kɔnɔ yan fɛn dɔ bɛ k'an jɛ n'a ma segin o ma a ti ɲɛ o jumɛn ye cɛ dunan ka dunanya jira a la kuma bɛɛ wallahi bilahi k'a fɔ k'i i nana nin nacogo la dunan ka na i ka dugu kɔnɔ ka na i ka dugu tigiya minɛ ka tila k'a sigi golo kan a tɛ dunan tɔɔrɔ bi bilen dɛ o de kama hali ni dunan ye san 100 k'a ye to k'a ka dunanya don a kulo la marakaw de b'o kɛ o ye marakacogo de ye o ka ɲi dɛ n'i ye ko kɛ cogo di an kɛ nin muge ye dɛ an kɛ nin muge ye dɛ ma ka kɛ ɲɛ dɛ an kɛ nin muge ye dɛ an ma ni jawara ye an kɛ haba ni jara ye an kɛ ni haba ni kamalen ni taa ni kunnafoni ye min ye i k'a dɔn kɔnɔni ka fitiridafɛ kasi kamalen tiɲɛ don nga Kulubali ma Siso o tɛ kɔnɔkan ye dɛ Danbɛlɛ ma Siso makan bɔrɔ dɛ a bɛ safa kɔnɔ kamalen ni taa ni fasiri ye kaba ko faduni y'a fanfaranka ba kamalen i k'a dɔn ka kaana ko kamanagan ko muso 1 furu 2 awɔ o bɛ kɛ bilen wa muso 1 cɛ 2 fa joli bɛ la muso la somɔgɔ 1 kɛ somɔgɔ 1 de ye furu 2 minɛ k'u denmuso furu siri cɛ 2 ma ayi o tɛ se ka kɛ yɛrɛ o tɛ se ka kɛ n'a ma kɛ i ka fama mɔgɔ mɔgɔ 2 bɛɛ ka furu 2 kɛ fa 1 ka ye la o kɛ e sɔn k'e don olu bɛɛ ma kamalen nin ye muso dɔ ye muso min i k'a dɔn a tɔgɔ ye ko Jɛnɛba a jamu u y'o to dibi la kamalen ba Jɛnɛba feerekɛla don a bɛ minɛn ta Mali la a bɛ taa feere Lagine a bɛ minɛn ta Lagine Conakry a bɛ n'a feere Mali la kamalen ba Jɛnɛba furulen don Mali kɔnɔ yan a b'a cɛ kun den 2 b'a bolo ba Jɛnɛba furulen don cɛ wɛrɛ ma Lagine den 2 b'a bolo cɛmanin 2
mani ye ima shija soro kamale ni ba jene batara lagine abita kalo saba nyogona ke nya to ala abita commerce boloka kamale abita cheka so lagine kamale na tara chele berebere lu daka ayre demu numbe chebo lu la do bari che akila ko do nya le denye abu finisa nga duma abu ferebo ka ko bele jene ke muso na donye na e kalo saba ke lagine aba fa che pa be na ferege fere malila na abena chewere fe malila ya ofana do mbabolo ofana akila kale tay donye kamale ofana do na do wala bunyani karama kono fere bo wala kamale de no ngani fafla be ko entretien ke jodle no o ma don folo okoni sisa angata julitaro to gudi ba fo mo tigidi aden ke angata aden na adoni kuma kala bangoro adegen ke adeni di sɔnni ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni muso in kɔni bɛ nin baara in na kamalen a bɛ san caman de bɔ ko ye bɔma k'a kalamɔ kamalen i ka dɔn a bɛ taa Lagine a cɛ bɛ yen a bɛ na Mali la yan a cɛ bɛ yan kamalen a ye nin kɛ i ka dɔn fo ka den fitinin 2 sɔrɔ cɛmannin 2 kamalen i ka dɔn cɛ ninnu kɔni 2 bɛ kɛ k'u wasa don den ninnu na mun kɛra sababu ye ni bɔ kɛra kalama muso terimuso dɔ bɛ yen kamalen o de nana bɔ affaire kalama kamalen i ka dɔn o ni terimuso o de nale filɛ a cɛ min bɛ yan ka na gindo bɔrɔtɔ gensaw yɛrɛ dɔn de bɛ ɲɔgɔn curu gensaw yɛrɛ dɔn gensaw yɛrɛ dɔn ye ɲɔgɔn curu ale nana ka na i ka dɔn gindo bɔrɔtɔ i ka dɔn cɛ kɔni wulilen filɛ ka taa muso somɔgɔw fɛ yen ka kɔrɔfɔ da u tulo kan muso somɔgɔw ko o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini nka kamalen fɛɛrɛ kɛra i ka dɔn muso furulen bɛ cɛ wɛrɛ min ma ale n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale n'o kumana o ko tigitigi ko muso in y'ale muso ye ale yɛrɛ ko o ma ko k'ale de muso don kamalen wa somɔgɔ kelen de ye furu nafolo 2 in bɛɛ minɛ olu kelen de ye furu 2 in bɛɛ siri ala u ka dɔ kelen ka jɛn sa u kan ka taa tɛsi kɛ cɛ min ta mana kɛ denw ye o ka jɛ n'o y'a sɔrɔ fana ka di muso in ɲɛ don ko bɛ dɛ ko bɛ dɛ n'a sɔrɔ min ta tɛ den ye n'o ka di muso ye sa bɛ tɛsi kɛ misali la sisan na u y'u ka den tila den bɛ tila cogo di ni dɔ in ta tɛ dɔ ta i tɛ taa fu mara i ka so wa tɛsi ka kɛ ni mɔgɔ min jeli ye min ye o ka d'o ma diɲɛlatigɛ bɛ musow bolo musow kana sɔn ne ma muso minnu ka baara don u kana sɔn u ka dɔ bɔ a la pewu u ka dɔ bɔ a la pewu nin fana ye kabako ye dɛ kojugu da don kojugu da i bɛ nin mara i ka so k'i den a bɛ taa tigɛ da i tulo kɔrɔ sanu ko nin jama de bɛ yen kabako don Sodroye sɛbɛnkɛla kɔni ka fɔ la a ko an bɛ don min na i ko bi ko affaire wulilen ba don Mali i k'a dɔn ani Lagine i k'a dɔn ko concurrence kɔni bɛ yen min ye i ka dɔn muso ko in bɛ ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn min ye i ka dɔn cɛ 2 bɛ wulilen don kamalen i ka dɔn min bɛ yan o kɛlen don ka convocation di yan gendarmerie la min bɛ Lagine o fana kɛlen don ka convocation di yan Lagine gendarmerie la kamalen k'a ko kɔni bɛ sen na affaire à suivre nka muso kelen kɔni y'a f'u ɲɛna ko cɛ 2 bɛ muso kelen n'u tulo bɛ ne na ko cɛ kelen ka jigin maa kelen ko na nin kelen tɛ se ka maa 2 ɲɛnajɛ dɛ kamalen ko na nin kelen bon an sɛnɛfɔw maa 2 ɲɛnajɛ n'i y'a kɛ an sɛnɛfɔw ye an bɛ jɛ ne ko tɛ nka kelen ka jigin a ma kɛ téléso dɔ in na yan wa kelen ma jigin wa kelen jɛra kamalen wa n'i y'a kɛ ne yɛrɛ bɛ jɛ n'i y'a kɛ ne ye a banna mi jɛ dɛ a banna dɛ wallahi n'i ma jɛ n'i yɛrɛ kɛ dɛ ni muso dan t'o kelen ye maa kontan ka fisa kotigi ye maa kontan o ka fisa kotigi kamalen awɔ an bɛ bɛɛ fo tout le monde waati a sera awɔ e kelen waati sera i si jɔ n ka kelen fara a kan i delila n'o tɛ nin ne bolo ke maga ɲani ke ɲani ayiwa basi tɛ ke ma ɲani Sodroye fɛn min ye i ka dɔn dɔgɔkun in kɔnɔ min ye i ka dɔn dusumakasa sɔrɔla min ye i ka dɔn anw ka jamana i ka dɔn a ngulomaba dɔ taara i da anw ka jamana a politikimaaba dɔ taara i da kamalen i ka dɔn politiki ko siratigɛ la ale ye maa dɔɔni ye politiki ko siratigɛ la i ka dɔn a ye baara caman kɛ a y'a ka mouvement daminɛ kabini waati min na i ka dɔn min ye AM ko bɛ sen na a lɔgɔliden ɲama ni i ka dɔn a ye AM baara
bara caman kɛ INEM voilà Union nationale des élèves étudiants du Mali INEM d'accord kamale ayo bara ikado ayo caman kɛ o baaraw tɛmɛlen kɔfɛ a ye parti politique bila senga voilà min bɛ wele ko ikado parena an bɛ wele ko sagajigi jɛma kamale sagajigi jɛma kamale ikado ale ka parti tɔgɔ de ye o ye ikado ani maa caman jɛra a ye baara caman kɛ kamale a y'i to o parena yala fɛn min i k'a dɔn élection tɛmɛna min na n'a y'i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ a ma passé o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ san 2018 kamalen i k'a dɔn Soumaïla Cissé a kɛra o ka directeur de campagne ye kamalen i k'a dɔn o ka campagne ko k'o latigɛ baaraw kɛ a kɛra o ye kamalen i k'a dɔn a ye Soumaïla Cissé dɛmɛ kosɛbɛ nka Ala nana ni a ka na ye Soumaïla Cissé i k'a dɔn a ma gagné nka Soumaïla Cissé ka i k'a dɔn campagne kɔfɛ Ala ye latigɛw sabati a kɛra ministre ye ministre min bɛ wele ko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale kamalen i k'a dɔn a y'o baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ kamalen i k'a dɔn maa wɛrɛ tɛ Cɛbile Darame kamalen diyago in kɔnɔ Ala y'a ka kalifaw minɛ a la kamalen i k'a dɔn a bɛ san u ka fɔ la k'ale san 70 1955 ko 70 bɛn dɛ awɔ ale ni Hayidara ninnu bɛɛ ye filan de ye ja ye dɔ kɛ dɛ awɔ ale ni Hayidara ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ ye filan ye a Sogɛli ka kɔrɔ n'a ye dɔɔni Sogɛli ka kɔrɔ n'a ye awɔ Sogɛli 1941 wa di n y'a tɔla na kira mu politique mɔgɔ ninnu awɔ la n'u kɔrɔla dɔrɔn EPC ni b'u minɛ kamalen min ye i k'a dɔn i k'a dɔn fariganw i k'a dɔn o y'a se nazara jamana kan ni o ye Faransi ye kamalen i k'a dɔn ale kɔni fatura ye Faransi jamana kan ni ma fili ni ma ɲinɛ bi jumadonya yɛrɛ la a ka janaja baaraw o bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ i ka an ka jamana in kɔnɔ yan bonya ni karama kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ Tam Tam télévision tɔgɔ la kamalen Ala ka lahara sɔn suma ye Ala k'a dayɔrɔ suma a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya direction tɔgɔ la bɛɛ tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ suma ya rabbi a ye jɔyɔrɔ caman kɛ ministre de l'étranger médiateur de la République du Mali a ma k'o ye dɛ n ko nin bɛ Mali ni Burkina a ye médiation kɛ a ye médiation kɛ Mali wagati comment accord de Ouaga o y'a sɔrɔ an fa bɛ jamana kunna n'o ye Jɛmunda ye a y'o waatiw kɛ a ye accord de Ouaga kɛ a y'o waatiw kɛ kamalen a bɛ kɛ cogo di n'i ma ban nali ma i ti ban taali mɔ dɛ mais cɛ tɛna se ka taa bannikɛ yɔrɔ bi a bɛ taa yen jɔnni Sogɛli message de condoléances de son excellence Dr Sogɛli Kokala Maïga ancien premier ministre suite au rappel à Dieu de monsieur Tchèvele Dramé ancien premier ministre ancien ministre et président du parti Parena. C'est avec une profonde tristesse que j'ai appris le rappel à Dieu de M. Tchèvele Dramé, ancien ministre des Affaires étrangères, l'homme politique chevronné, intellectuel engagé et président du parti pour la Renaissance nationale. Le Mali perd en lui une figure politique majeure, un acteur infatigable du dialogue, de la paix et de la diplomatie. Tout au long de son parcours, M. Dramé a fait montrer d'un attachement constant aux idéaux de justice et de démocratie et d'unité nationale. En ce moment douloureux, je tiens à présenter mes condoléances les plus attristées à sa famille et pleurer à ses proches et à ses compagnons politiques. Que son âme repose en paix, que le Tout-Puissant l'accueille dans son infini paradis. Très bien. Dr Sogɛli Kokala Maïga. Ni tɔgɔ ɲini ye maa sɔrɔ i bɛ ko bɛɛ kɛ. N'o tɛ tubabukan fɔla bɛ na sisan o bɛ na nin kɛ mais n'i ye nin na e bɛ foro damakana de n'a ka ɲi an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ bamatɔ la kuma faamuna komi a kana bila ko n y'a dabɔ min kama a kana bila ko wɛrɛ kɔnɔ n y'a dabɔ min kama a kana bila ko wɛrɛ kɔnɔ ne t'a dɔn i bɛ n ka cɛkɔrɔba kɔ mun na n t'a dɔn ayi ne t'a kɔ dɛ i b'a kɔ dɛ i b'a kɔ dɛ n ka cɛkɔrɔba ye mun k'i la Cɛsolo Konare bɛ yen ka ban ne bɛ n sen n'o la mun na Cɛsolo Konare bɛ yen ka ban ne bɛ n sen n'o la mun na an ka kuma mɛtiri Konare bɛ yen mais an fɛ yan b'a wele ko Cɛsolo de aya baasi tɛ Kamalen naam ka bɛɛ fo
a bɛ wale ɲuman dɔn baasi tɛ i k'a dɔn mɛtiri Konare a bɛ wuli ka jɔ min na kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a ye ala ka a ko ɲa a bolo yarabi an kɔrɔkɛ don an fa don tiɲɛ don an bɛ dugawu k'a ye a bɛ wuli ka jɔ min na a bɛ laɲini minnu kɛ ala ka a bɛɛ sababa yarabi kamalen an bɛ i k'a dɔn italiyɛnw fo italiyɛnw ka i k'a dɔn faransikaw fo bi revue de presse an ka bonya n'a karama ta k'a kɛrɛnkɛrɛn kamalen k'a di i k'a dɔn maliyɛn den minnu bɛ yen n'u bɛ faransi jamana kɔnɔ très bien faransi jamana ka ambassadeur fo an bɛ i k'a dɔn mali ambassadeur tɛ yen fɔlɔ dɛ mali ambassadeur tɛ consulat tɛ yan u y'u ta wele an y'an ta wele consulat kɔni bɛ yen nɔrabilaninw bɛ yen nka an bɛ faransikan bɛɛ fo diaspora fɛn fɛn bɛ faransi an b'a fɔ u ye ko an ko kuma u ni ce maliyɛn den bɛ faransi bi kamalen a ka ca i k'a dɔn banasi ye kamalen u bɛ dahirimɛ ɲini na u bɛ wari min bila ka na faso kɔnɔ san kɔnɔ kamalen c'est des milliards walasa ka na faso kana a dɛmɛ donc an b'an ka bi revue de presse an b'a bonya n'a karama ta k'a di faransi diaspora ma ko an k'u ma k'u ni ce kamalen ka dugawu kɛ ala ka weekend tɔ inshallah ala ka don tɔw ya rabbi ala k'o yira an na inshallah wa salam